Kabi jinɛden ye Najugu tɔgɔ fɔ waati min na, ee marimasa, bɛɛ kulera ni Najugu ye. Musokɔrɔba b'i dulon sen na na e ye ne den faga Najugu, Najugu i ni ce, Najugu, e Najugu i ni baraji, Najugu. Dirisa muso, o y'i puru a sen ko e Najugu i ni ce, e Najugu e ye ne cɛ faga. A kɛra ɲugutɔfɛn ye jama la. Namori yɛrɛ y'i sigi fo k'a ɲɛkuru bɛɛ bonya. Namori a jɔrɔla, a hamina. E, a ko ne ba ye min fɔ, ne ba kun y'a fɔ n ye ko ne kana Najugu furu koyi. Najugu ko goyara bɛɛ ye suko ni dugujɛ cɛ. Musokɔrɔba ja tigɛra, musokɔrɔba sarila ka bɔ ka bɛn, a jigi tigɛ kojugu, fiɲɛ tigɛra a la. U ye musokɔrɔba ta ka taa dɔgɔtɔrɔso la, n'o ye namu eh, n'o ye Dirisa ba, minisiri ba. A bɛ k'a fɔ na na wala, e Najugu wala na, e Najugu wala, e ne den faga Najugu, Najugu wala, Najugu wala, e Najugu, e ne den faga Najugu, ni ce Najugu, i ni ce. Musokɔrɔba tora k'o fɔ Ala ni jatigɛ bolo. Musokɔrɔba si a sara k'a sɔnjuru tigɛ a kɔnɔ, jigitigɛ ni jatigɛ. Ala n'a siranna Najugu ɲɛ, a den faga cogo jatigɛ bolo. U ye musokɔrɔba ta ka don dɔgɔtɔrɔso kɔnɔ. Musokɔrɔba ni Najugu tɔgɔ taara i da lahara. Minisiri muso, a ka kɔɲɔmuso min kun kɔnɔma don, o fana tora ka kule koyi. E Dirisa taar'i da, n'a ye ne cɛ faga, e na wala na, e Najugu wala, Najugu i ni ce, i ni baraji Najugu. O ja bɛ to ka tigɛ, o bɛ ka kule. O fana kɔnɔma sarala ka bin. U y'o fana ta k'u bɛ taa n'o ye dɔgɔtɔrɔso la. O dontɔ y'i kun kɔrɔta k'a buramuso su dalen lajɛ, o fana ye diɲɛ to koyi, o fana y'i da ka sa dɛ. Dirisa ka kɔɲɔmuso fana sara Ala ni jatigɛ bolo. A sara ni Najugu tɔgɔ de ye, musojugu tɔgɔ de ye. Na wala na, e Najugu wala na, e Najugu, e ne cɛ fa Najugu, Najugu i ni ce, i ni baraji, e diɲɛ ti so ye koyi Najugu, Najugu e ye nin kɛ anw na. Dirisa ka kɔɲɔmuso y'i to k'o fɔ, a kɔnɔma sara yen. Ɔ, buramuso kɔrɔba sara, Dirisa muso sara, Dirisa yɛrɛ taar'i da. E na muso jugu fili kɔrɔ. Namori kɛra ko suraka jakuma, a ɲɛ coronnen don i b'a fɔ ko fa donna a la. Hali Namori t'a dɔn a bɛ fɛn min kɛ. A tora a kelen na. Musojugu ye du ci, a ye Namori to a kelen na. U ye ninnu suko kɛ waati min na, bɛɛ ye Najugu ye k'a to yen dugu kɔnɔ. Najugu bolila ka taa se kɔmandan ma. A ko kɔmandan, nin bɛ kɛ waati min? Kɔmandan ko tile don. A ko kɔmandan, a ko naamu. E Ala, a ko kɔmandan, a barika Ala ye koyi. Kɔmandan, jidenkɛ ye ne kasa goya dɛ. A k'e tɛ ne dɔn? A k'e ye jɔn ye? A ko ne de ye Najugu ye, minisiri nimɔgɔmuso. A ko e Ala, minisiri ɲuman ye, a kɔrɔkɛ muso de tɛ yen? A ko ɔhɔn. E Ala, a sara denmisɛnninya la. Ɔ, Najugu kasira, a ye duloki bɔ k'a bɛ tafe bɔ. Ɛ, kɔmandan ko mun de kɛ bɛ? A ko ne bɛɛ fili kɔrɔ dɛ. Jidenkɛ dɔ nana an dusu kasilen ka na nkalon da ne la ko ne de ye n terikɛ n nimɔgɔkɛ faga, minisiri faga dɛ, ko ne ye baara jugu kɛ. O jatigɛ ye ne buramuso faga, o jatigɛ ye ne kan sinamuso faga. Jidenkɛ ye ne kɛ ɲuguntɔfɛn ye. Hali ne cɛ mago tɛ n na tuguni. Ne cɛ bɛ siran ɲɛ. Ni ne yɛlɛnna ka n da sanfɛ, ne cɛ bɛ jigin dugu ma. Ne cɛ siranna ɲɛ, ne kɛra ɲuguntɔfɛn ye, se tɛ n ye, dabali tɛ n ye. E jidenkɛ, a ye nkalon da n na. Jidenkɛ ye ne nɔgɔ dɛ. Komandan, ne nana n jigi sɛmɛ i la. Komandan ko o bɛ se ka kɛ cogo di? Maa b'a fɔ maa ma k'i ye maa fa ka to i tɛgɛ maa ye wa? Komandan y'a ka garidi fila bila ka taa jidenkɛ minɛ ka na n'a ye, ka dugumaw wele. Bɛɛ nana. A ko jidenkɛ, a ko naamu. Najugu, Najugu nana. A ko alimami, o nana. Ayiwa jidenkɛ, ko segin i ka kuma kan, ko mun kɛra? Jidenkɛ ko, a ko monsieur le commandant, nin Najugu in de ye baara jugu kɛ kadɔw bara, ka tila ka baara jugu kɛ alimami bara. Sa bɔra kadɔw bara, wulufin kunkolo bɔra alimami bara. O wulu, o n'o sa de ye Dirisa faga. Ni muso jugu nin, o de wulila ka taa wari bɔ k'a b'a nimɔgɔkɛ faga. Fagabaga ye nin de ye koyi. Najugu kulera tuguni k'i bolo d'a kun. Ee Ala, ne tɔgɔ tiɲɛna, binna n kan. Jaa fantanjo tɛ kɛlɛ la, se tɛ ne Najugu ye, ne bɛ Ala bolo. Ee jidenkɛ ye ne tɔgɔ tiɲɛ, n y'a di Ala ma, n y'a di kira ma. Jaa se tɛ fantan ye koyi. Ala, a ye nkalon da n na, n y'a yira Ala la koyi. Ala ka tiɲɛ dɛmɛ, n y'a yira Ala la. E muso jugu mankan filɛ, a bɛ k'i kala a sɔn kan. Ja Ala tulo bɛ ko la. O don tile ma, komandan ko nin tɛ baasi ye, foyi tɛ yen, sɛrɛ tɛ fɛn min na. A ko jidentigi, a ko naamu. A ko na yan. O nana. A ko si jumɛn ye seere ye? A ko ne ka jinɛw. Ɔ, kɔmandan ko anw bɛ ko minɛ ni seereya de ye. Ni seere b'i bolo min b'a yira ko Najugu y'a kɛ, an bɛ Najugu minɛ sisan. I seerew bɔ ka yira. Ɛ, a ko ne seere ye jinɛw de. Ɔ, kɔmandan ko jinɛw bɔ ka yira an na kɛ. I bɛ jinɛw bɔ ka yira, o olu de y'i seere ye. N'i ma jinɛw bɔ k'o yira, fo ka t'i sa, san 20 kaso n b'i don a la. Aa, o don, o san 20 kaso, jidenkɛ siranna. Jidenkɛ y'a dɔn ale tɛ se ka jinɛw labɔ k'o yira maaw la, o se t'ale ye. Jinɛw de y'a fɔ ale ye, nka o ma nkalon tigɛ dɛ, tiɲɛ don. Jidenkɛ kabakoyara. A ko kɔmandan, n'i bɛ min kɛ ne ye, i b'o kɛ. Ne tɛ se ka jiden jinɛ yira, nka Najugu ye kojugukɛla ye dɛ. Najugu de ye baara jugu kɛ. A y'o fɔ waati min, kɔmandan ko garidiw ma, a ye nin nkalontigɛla in minɛ. U ye jidenkɛ ci busan ɲɛ 100, u y'o de k'a la ka pepe d'a kan ka taa don kaso kɔnɔ. A ko jidenkɛ ma ko su fila min bɔra, e de ka su don. I ye nkalon tigɛ ka da Najugu la, o jigitigɛ y'a buramuso faga, o jigitigɛ y'a kansinamuso faga. E ye nkalontigɛla de ye. Jinɛw ye mun f'i ye? Munna i ma se k'i ka jinɛw labɔ k'o yira? U ye jidenkɛ ka jidenya minɛnw bila a la k'a ka jama yɛrɛkɛ ka taa yɛrɛ bila kaso kɔnɔ. Kɔmandan ko dugumaw ma, ni n y'a mɛn ko maa o maa ye yɛlɛla Najugu la k'a ye maa faa kɛ, n b'i don kaso la. A ko Namori, n'i bolila Najugu ɲɛ don o don, walima k'a fɔ k'i b'a furu sa, n b'i minɛ. Nin bɛ kɛ waati min, buna hadamadenw bɛ siran kɔmandan ɲɛ. N'a fɔra kɔmandan bɛ n'i ka so, da de bɛ dutigi ye sunɔgɔta ye. O don Najugu a kɛra bujɛni kɔmɛ ye, a fariyara. Namori kɛra ko suraka wulu, du cilen don. Cɛkɔrɔba ɲuman dɔ de ye Namori ye. Namori hinɛ y'o minɛ. O den dɔ bɛ yen ko Naɲuman, o ye Naɲuman ta ka na di Namori ma ka sigiɲɔgɔnw nasigi. Ja, Naɲuman ye hɔrɔn ye dɛ. O bɛna don min na du kɔnɔ, Najugu bɛ ka basi bɔrɔtɔ, basi bilen bɔra ka bin a bolo ka ci. A ye kɔgɔ ta k'a bɛna kɛ na la, kɔgɔ bɛɛ kɛra na la, a ɲinɛ ma, a ma bɔ a kalama. Kabaw furula ka don du kɔnɔ. Ni Namori bɛ don o ka so kɔnɔ, Namori b'i dogo, a ja bɛ tigɛ. Nka n'a bɛ si Najugu bara, a bɛ t'i sigi yen kabi lansara, a bɛ siran Najugu ɲɛ. Naɲuman n'a ye dukɔnɔmara bɛɛ furan, n'a sera Najugu ka yɔrɔ la, a b'a fɔ nafigiden, kana n ka yɔrɔ furan dɛ. Naɲuman jiginna, a y'a jiginni fɛn fɛn dira ma, a y'a bɛɛ di Najugu ma. Najugu y'a minɛ. Nka Najugu jiginna don min na, a ko Naɲuman ma ko n'a ka denkundi kɛra o ɲɛna, a ma yafa o ye, n'o ye malokisɛ kelen bila a da, Ala k'a k'a sata ye. A sinamuso taara, Naɲuman ka sinamuso taara denkundi kɛ a faso de la. Najugu ka denkundi bannen, a nana. Najugu sɔrɔla minisiri fagara ka wari min to a bolo, o muso ka wari min maralen b'a bolo, ko a ko n'i ye kojugu kɛ, ko n'i taara Maka, ko n'i ye yafa deli, ko Ala bɛ yafa i ma. Najugu taara o wari don avion billet la k'ale bɛ taa yafa deli Maka. Bɛɛ dabali banna. Najugu taara yɔrɔnin kelen ka don avion kɔnɔ. Kab'u sera Maka dugukolo kan, Najugu ɲɛ fila fiyenna. Ee, maa tɔw bɛ duwawu la k'u sera Maka, Najugu bɛ kasi la, a bɛ dɔgɔyalima la. Maliyɛnw bɛ bila yɔrɔ min na, ni Najugu taara ka taa bila yen, a bilalen, a ko ɔ, n'a ma ɲɛ, ne kɔni ɲɛ tɛ ko la. Sini maa dɔw bɛ gidi, o dɔ bɛ taa n tɛgɛ da alikaba kan, n bɛ taa yafa deli Ala fɛ. Sɔgɔma mɔgɔw wulitɔ, Najugu ko k'a bɛ wuli, a sen fila murukura ka bɔ a kɔrɔ k'a kɛ ko nanbara. Ee, a ko ne ye mun kɛ Ala la sa? E, dabali jugu bɛ ne nɔfɛ, baara jugu bɛ ne Najugu nɔfɛ. Han, n ye mun kɛ Ala la? A ko k'a b'i si ka taa. Cɛkɔrɔba dɔ k'a ma ko heyi, nin ye Ala ka kangaridakan de ye, e ye kafiri de ye, i tɛ silamɛ ye dɛ. Mun na Ala banna e la Makan dugukolo kan? I ni jurumuba de nana k'i bɛ don Makan dugukolo kan. Masa Rahamani ye i ɲɛ fila minɛ k'i tɛ ale ka Makan ye. Kira bangera dugu min na, k'i tɛ yen ye, i tɛ alikaba ye dɛ. I nana bila so kɔnɔ, i ko ko f'i ka t'i ɲɛ da alikaba kan, hali n'i m'a ye k'i b'i tɛgɛ maga a la. Ala y'i sen fila b'i kɔrɔ. E t'a dɔn k'a fɔ n'i ko k'i bɛ taa, Ala b'i fa. Kana taga dɛ, daɲa Ala ma sɔn i ka hiji ma. Najugu jatigɛra. Hijiden bɛɛ taara hiji, u ye min na ye, u ye Mutalifa ye, u ye Arafa ye, u ye Madina ye. Hijidenw bɛɛ nisɔndiyara. Najugu taara cogo min, a sigilen tora ten. Hiji kɛra a sigilen ɲɛna ka ban, a ma hiji, a ma foyi. Ani nɛnini bɛ ɲɔgɔn na, ani fa nɛni bɛ ɲɔgɔn na, Najugu ni ba nɛni bɛ ɲɔgɔn na, ani haramu wari de nana hiji Maka. U seginna don min na, u y'a cɛ k'a bila avion kɔnɔ ko ka segin. Kabi avion bɔra Maka dugukolo kan, Najugu ɲɛ fila nana, a sen nana. Aa, hijikɛla tɔw bɛ t'u ka maaw kunbɛn ni duwawu. Najugu ni ba nɛni, fa nɛni bɛ ka jigin ka bɔ avion na. Naɲuman de ye ne dabali, sigiɲɔgɔn jugu, walayi bilayi, n y'a yira Ala la, n y'a yira kira la. Allah, ale bɛ ka Ala min fɔ, a ye Ala dusu kasi. A bɛ ka kira min fɔ, a ye kira janfa. O duwawu bi, o kalikan bɛ taa min? Najugu nana don a faso kɔnɔ, a cɛlaso kɔnɔ waati min na, a bɛ nɛni na. Namori ja tigɛra. O bɛ kɛ don min, i ko Ala ka ko, Ala de ka teli koyi. Didenkɛ y'i to didenso kɔnɔ, a ko n ma deli ka nin ɲɔgɔn ye. N y'a mɛn yan ko Najugu taara ko Ala ma alikaba yira a la. I b'a sɔrɔ danga b'a kɔ. Jidenkɛ sinna ka dondoli minɛ ten, a ye kirisi kɛ dondoli la. A ko taa Najugu kin kinyɔrɔ fila, a kin a sinbara la, a kin a sentɛgɛ kɔnɔ, i k'a kɛ ɲugutɔfɛn ye. Dondoli panna ka na se Najugu sigilen ma, a den b'a kɛrɛfɛ. A ye Najugu cɔki. Najugu ko ala den, dondoli ye n kin sin na. A ye dulɔki bɔ, dondoli y'a kɛ a sen na, a tora kule la. Dondoli tagara, Najugu bɔra ka bin. Maaw nana Najugu ta k'a lasigi. Awa ala den, a bɛ ka kule. Yanni wula cɛ, di buntɛni ye yɔrɔ min kɛ, dondoli ye yɔrɔ min kin, ji salasala de tun bɛ ka bɔ yen. Najugu si fankelen de fununa. Tile 7 bɛ dafa, ji salasala bɛ bɔ a kɔnɔ fo ka taa si fankelen tigɛ ka bɔ a la. Naɲuman bɛ du kɔnɔ, a bɛ Najugu bonya, a b'a kɔrɔ fura, a bɛ fɛn bɛɛ k'a ye. Ala, nka Najugu tɛ maa si fɛ n'a yɛrɛ kun t'a n'a den. Banajugu bɛ ka k'a la, Najugu kasa de bɛ ka bɔ. Ala nan'i to a ka masaya la, Najugu a ye lajɛlikɛla dɔ wele k'o kɔnɔ. O nana, a ko lajɛli kɛ dɛ, bana min bɛ na n'a bɛ kɛnɛya. O ye lajɛli kɛ, o y'i kun firifiri. O ko Najugu, a ko naamu. A k'e ni jɔn delila ka kɛlɛ? Aa, a ko fo n'a kɛra jinɛdenkɛ dɔ, a k'o bɛ kaso la. A k'o de y'i bon. A k'i tɛ bɔ nin na koyi, i bɛ sa de, walahi. I mɛlɛnba tɔ ye dɔgɔkun kelen. A ko k'a bɛ hali wari d'o ma. O wulila ka taa. Najugu ja tigɛra. A y'i miiri, ne bɛna sa ka bɔ dugukolo in kan. Ɛ Ala, jaa ne tɛ sa ten o. N'a ma ɲɛ ne kɔni bɛ sa, n bɛ du bɛɛ fa da, an bɛɛ bɛ taa kiyama ɲɔgɔn fɛ. Ee, Najugu fili kɔrɔ. O don y'a sɔrɔ a sinamuso, n'o ye Naɲuman ye, n'o ye tobili kɛ, o bɛna gɛrɛ a la, o bɛ Najugu ko ka bɔ a bo la, ka bɔ a ɲɛgɛnɛ la. N'i surunyana Najugu ka so la, a kasa de b'i kunbɛn. A ɲɛnama kasa de bɔra i ko wulutoli, i ko falisu kasa, k'a kɛ ɲigintɔfɛn ye. Najugu y'i t'o la, a ye baara jugu ɲini, n'o ye tali fɛn dɔ ɲini ka na min bɛ maaw fa. Ka d'a kan, an ka fɔlɔ maaw fagali telima, ni min tɛ se dabali la, o bɛ se kɛnkɔnɔ de la k'a k'i kɔnɔ k'i fa. O de tun ka ca fɔlɔ. A y'o mugu dɔ ɲini ka na. A ko ni Naɲuman ye tobili kɛ ka na bi, n'a ye dumuni di ko n k'a tila, n b'a tila, n bɛ furamugu in k'a kɔnɔ. Ni n ye furamugu in k'a kɔnɔ, maa o maa y'a dɔn, a bɛɛ bɛ sa. Nka ne kɔni ni n den kelen min bɛ ɲɔgɔn kɔrɔ, ne den tɛ sa dɛ, o bɛ to n kɔrɔ yan. I ko Ala ka ko, Naɲuman a ye tobili kɛ. A ye tobili kɛ waati min na, Najugu kasa bɔlen, a nana ka na tobili in di Najugu ma. A ye kini sigi ka na sigi. Najugu ko a kɔngɔ kɔni tɛ ne la bi, nka ne bɛ dɔɔnin bɔ k'o bila, n bɛ o dun. Ɔ ɛ ɛ Naɲuman, ɛ taa nin ci kɛ dɛ. A ye Naɲuman ci, sinamuso taara o ci la. A ye dumuni bɛɛ bɔ k'a bɛɛ kɛ tisaba kelen, ka fitinin dɔrɔn bɔ k'o to a yɛrɛ kɔrɔ. A ye kɛnkɔnɔmugu k'a la k'a lamaga. A ko ɔ Naɲuman, i b'i jija dɛ, aw n'i denw de, aw bɛɛ ka dumuni kɛ ɲɔgɔn fɛ bi. Ɔ ne ka lagarenin bɛ to n kɛrɛfɛ yan sa. Ɔ o kɔni o bɛ ne kɛrɛfɛ, i y'a mɛn? Ɔ Naɲuman k'o tɛ baasi ye. A dalen bɛ ka yɛlɛ. Ɛ, a ma fɔ ko ne bɛ sa wa? Ne tɛ sa ten dɛ, walahi. Naɲuman ko b'i ban, Namori ko b'i ban, u denw bɛɛ bɛ sa bi, ne kelen den de bɛ to, nin den kelen in kɛni de bɛ to. O don Namori bɔra baarakɛyɔrɔ ka na, se foyi tɛ Namori ye. Naɲuman ye dumuni sigi, u bɛn'u tɛgɛ ko k'u bɛ dumuni kɛ. Jaa, kabi Najugu fitinin, muso jugu in fitinin, a kɔrɔkɛ saba, olu de wulila ka taa diɲɛ kɔnɔ ka taa fɛn ɲini. San 20 ni kɔ, u ma ye, fo dɔw ko k'u sara. O kɔrɔkɛ saba jaw ma sa, Ala ma tunga jaw la fiyewu. U ye kilo 1700 de tagama kalo kelen dɔɔnin kɔnɔ ka na u faso la. U ko ko n'olu ma hɛrɛ sɔrɔ tunga la, u bɛna sa u faso la. Ja, Ala tulo bɛ ko la. Olu saba nalen, Najugu ba ye marabaya sa de dɔn. Ni fiɲɛ bɔra min, fiɲɛ duman e, ne denw nana koyi. Dugu bɛɛ bɔra. Aa, ko Najugu kɔrɔw nana. Ɔ, Najugu yɛrɛ ko Naɲuman ma: Naɲuman, aw kana na kunu dɛ, n bɛna n da ka sunɔgɔ dɔɔni, sunɔgɔnin bɛ n na. A bɛ to k'i tulo mada, n'a sɔrɔla ale cɛ ni a sinamuso ye dumuni in kɛ, u ni ma karanga, u bɛna sa. Ee, muso jugu fili kɔrɔ.